Akai, mbe wasa chebo. Champogo champaga. Fotoka julampogo fiye be do fara yere be do fara. Yan fen jugu yan fen yuma. Yan ko jugu yan ko nyuma. Kota ma sunsun ne bata ma sunsun. Sana na sunsun be de sama na sunsun be de. On m'a beaucoup de nona. On me façon en une blonde de quoi. On va en bemba molamo de quoi. On bemba signer la on boulot de quoi. On go dit tout mon bala. Bala sabali bala kunumbali. Non go foro koro kaju. Funu fadu wa yego buku jonke. On bo on ngana de quoi. Ulu yo senda yoro mina on sembe da ulu senda nona sabu bama nya mono de mono minte tiga fiyew mono minte tiga bada sandibi kalo dibi bayayo dibi mana ka corona ama ka klebe ama ka kanyaka ama ka bani Kukando dibi kalo dibila. Kukando sankalo dibila. Kuku! Hey! Dalam na banin chini. Kuku! Jamfa! Bongorong guru ka jamfa Shekili fara ma min kunsha Bongorong guru ka jamfa Kasanjaila Kajaniro Kabarajairo Kuku! Asama kabu namino Kolon kise konoma Niyachi fara koloka Nama birabijan Weche Sira, somo wodu. Mo bega kene. Dita bola. Awo. Oh. Numuso. Nam. Kabina nga dogo ne be enofe. Kana ne sigi ne koro. Wa ni kamele yana sisa. Ga o petoi. Ne mo gobe ni mo basire la. Sonunko. Iba kana makafa numu basi benendo numu doroni bulu. Ne ma ba o mawo. Net seka numu basi dima. Ga. Ne bi demeni kilisi. Wacha kama. Ibi dabo tila. Ne to fe. Maoma. Ne ke dabila. Ne mo gobe numu basire la. Ni odedo. Ne bi tana chiwa.
n'a ye ɲɔgɔn ye kɔfɛ an n'o tɔ ɲɛna. baasi tɛ. Bongo jugu. Ne. Amena ni bi no fe. Mba fe ka do komoko la. Mangoli. Sime minge jila. Ndi kungulo kala. Abe damari masafano. Edi la ko ye. Walma edi la ko mewa. Bongo jugu. Ne. Ni sira ko onyenyi. Ka foni nyana. De shuya gundo dina. Jako emi sebela kwe. Ngaiga dala. Nyini yono doni. Uka girini doni bela jili. Ni yota. Ni kamankari. Ite seno isi yorola. Nde bashi. Mbe kuma shifle fe. Ni mi morola. No kuma gurufi. Aka keti. Nde sirani. Sira di bolo. Shifle. Demsene susi ngadi. Ute kungodo. Ima fen fen gila. Ima bo fen fo gila kuma kalama. Ikana fo kibo che. Ya do ko kunkele. Mangoni be cinema. Ka be fe ka kodo don. Abe fe ki sinu kodo la. Ute do were. Kali ba fe. Ta ko mo ko dinodo. Bongo do jugu. Ne. Ka ta mbembola. Kana bla ne mo kaula. Faka sene fauma. Kana sene yerama. Mom so komo yekome. Mo jere komo yekome. Bongo no jugu. Ne. Afom mangoni. Ka bi feki ke baminga. Nai ka jika abitwala. Afom mangoni. Nam. Kuna bi feka si dando. Ka si flani si fla. No fwa edire. Fo te chidi machila seliko. Ne akila ne beka min fwa e, ngule fili lake. Jaga juguni ni be. Ma fwa e. Ini che yire. Ini che. Ne be sira yi. Sira bi. Kambo ko. Nami. Nana, a dun kɛra cogo di? Mafin, ni ɲi ma cɛ fɛnɛ, I b'i jugu sara a bɛ cɛ fɛnɛ.
e de bɛ ka kɛ sababu ye bɔnkɔnɔ jugu bɛ k'a sen banga ni laadala ko ninnu bɛɛ la k'a sɔrɔ a dun jɔyɔrɔba b'an ka ni laadala ko ninnu na bɔnkɔnɔ jugu ye cɛ de ye ne ye muso de ye min ka d'a ye a b'o de kɛ i dun b'a kalama k'a fɔ den dɔw bɛ kɛ sababu ye k'u masaw don furu la den dɔw fana wololen kɔfɛ u baw furu bɛ sa ne ko aw yɛrɛ aw tɛ fara ka bɔnna de ya aw bɛ n ko ten tɔ cucucu ani ni ŋunuŋunukanw dama dɔrɔn de la n tɛ foyi f'i ɲɛna n'i ye min sɔrɔ a la i y'o de laɲini aw ni ce dugu maakɔrɔ nba dɔngɔnɔjugu kungo so taara kuma min fɔ n ye i dɔn b'a rɔ wa ba dugukolo n dɔn b'a la a tɛ kɛ ten bamananw ko hali ni amadu jo tɛ ko dɔw la a tɛ wara k'i kun maakɔrɔ n'aw jɛnna ne ma ne bɛ taa dɔ bɔ n ka dakun na o ka kɛ sira b'i bolo Numuso somɔgɔw baasi foyi ye mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ nse ne ko e ma tila jibɔ la de ayi n tɔ ye dɔɔnin ye i b'a dɔn dɛ n ko mangoni ka sɛ tɔɔrɔla wulu de la dabali banko mani mɛ mani ye si de ma labɔli kɛ ja an ka maakɔrɔw bɛ fɛn o fɛn fɔ mangoninka ko la a tɛmɛlen don o bɛɛ kan n ko o don na ne nana jibɔ la ka mangoni sɔrɔ yan ne n'a ye kɛlɛba de kɛ balo fo juru tilara ne la k'a bi kɔlɔn la a tɛ tɛmɛ o kan an k'an ka jibɔ an ka taa so mangoni nasuya in juguya mɛ bi koyi ne yɛrɛ sira an bɛ ɲɛ saw ne ko sira an bɛ ɲɛ ne ye ɲaguwa de ye nka a tɛ se ka ne dun dɛ Bilakoro nɛ ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen e ɲamɔgɔ den ne mun la e tɛ bilakoro ya n'o ye kɛ ne b'a fɛ ka taa sifilɛ fɛ yen mɔgɔ tɛ taa sifilɛ fɛ yen yan ko k'i tɛgɛ sifilɛ ka so la i b'a fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la i ɲɛ yɛlɛ i y'i tulo dayɛlɛ i ka tugu n kɔ an ka taa sifilɛ fɛ yen Mala.
tɛgɛ wusu jɔn ma tɛgɛ wusu e kɛ yɔrɔ e denni filɛ nin ye e ma mara e fɛ ko dugumɔgɔ bɔn tɛ e kalama mɔgɔ ba ni mana tunu e don saga ni mana tunu e don ni ma sabali don dɔ i b'i kun don bɔ cɛ cilen na n'i ye nin mɛn i da bilen n b'i da fara ka ne da fara n'i ma sira ala ɲɛ n b'i kojugu k'i la sisan bɔ jɔn ko k'a bɛna s'i ma n ko n bɛ kulonkɛ de la o daga di la o a bɛna n se kungo ma an tile Famori an b'a tile to sigira baasi tɛ Batama ne bɔra halisa i nisɔn man di koyi nka ne tɛna foyi k'i la ne kɔrɔkɛ ma min k'i la jɛgɛ bɔra Lasana ka jɔ la ka don Fuseni ka jɔ la bɛɛ y'a dɔn filaninw ba nana duman kɛ koyi to sigilen filɛ ne t'a dɔn ne bɛ taa n'a ye so dɛ ne b'e ka to dun bi fo k'a minɛ a sanni n b'a dɔn ne sɔn ka diya i ye kosɛbɛ dɛ